Foli bɛ Jani point MLM lagɛba bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔ kana ma k'aw ladɔnniya ko nin y'aw donni aw ka jɛmukan kɔnɔ n'a bɛ f'o ma dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ dɔgɔkun kibaru ale ye jɛmukan ye jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma u bɛ na dɔgɔkun samedi laban an b'a essayer ka baro kɛ ka hakilina falen kɛ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra an ka ɲi ka faamuyali sɔrɔ o la fo ka taa bila don nataw la an bɛ se k'an jigi da o kibaru ninnu ka ɲi ka wolo m'olu la bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na thèmeba damadamanin b'an bolo ani maa mun bɛna discuter ani mɔgɔ min bɛna hakilina falen ko o kibaruya ninnu kan o ye Alu Badara Kabara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabili la. Abubakar Kɔlɔn Samake an b'i yɛrɛ fo a ka weleli diyara an ye an bɛ dugawu kɛ k'an ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn Basi foyi t'a la an kɔni tɛ bila ka suma kɛ na bilen wagati y'an ta an tɛgɛ ma dɔɔnin donc an y'a ye k'a fɔ nin semaine daminɛ fo ka taa se an ka président kɔni ale ye document dɔ sɔrɔ document min a bɛ kalo 3 baara bɔ ni an ka jamana maaba caman kun bolo a n'a da kun donnen don o document in labɛnni na n'an y'a fɔ o ma document in labannen charte nationale pour la paix et la réconciliation donc o kɔni document in ale taara yira an ka président yɛrɛ la n'o ye mardi le 22 juillet 2025 a taara yira an ka président na donc kuluba bɔlen kɔfɛ a la an ka président ani o document maa m'olu ka baara yɛrɛ kun y'o ye fo ka taa se an ka premier ministre kɔrɔ n'ale bɛ f'o ma Isufu Mayiga o kɔni ye document in k'a di président ma palais de la culture non CICB la centre CICB kɔnɔna na a kɛra ka maliden camanba de to o kɔnɔna na donc e ye mun de faamuya nin document in dili na an bɛ ka jigi sɛmɛ dɔw kan n'a document tɔgɔ ye charte nationale pour la paix et la réconciliation. Ayiwa Bubakar Kɔlɔn an bɛ segin tuguni k'i fo ka an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka kɔnɔbɔw fo ko kura i bɔra ka ɲininkali min kɛ nin ye n'a ma ɲa waati bɛɛ an b'a kuma in fɔ ni kura bɔ tɛ taa woyɔ kɔ n'a ma ɲa an ko an b'an ka faso jɔ an yɛrɛ ye an kolo la a ka kan fɛn dɔw bɛ an k'olu yɛrɛ baaraw waleya anw yɛrɛ fɛ ko so yɛrɛ ye so kuloma de ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔ la o de ye so ye c'est à dire kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i bɛna so jɔ f'i ka soubassement de jɔ n'o jɔ cogo ma ɲa n'i ye so jɔ a kan a bɛ bin de a laban bɛ ka sanji kɔrɔ wɔsi voilà et puis a laban bɛ kɛ o fana ye o la fo an ka jamana n'a ma ɲa an b'a jɔ f'a ka jɔ kan dɔ de kan misali dɔw tara yanni ninnu cɛ i n'a fɔ kurukanfugaw kɛra Sunjata n'a ka mɔgɔw fɛ o hakilina min n'o sɔrɔla olu la o waati la an b'a hali sisan o hakilina dɔw bɛ yen an ka jamana yɛrɛ marali taabolo hukumu kɔnɔna la a sariya senw yɛrɛ la o y'a kuloma dɔw ye c'est à dire olu ka waati ni an ka sisan waati tɛ kelen kow yɛlɛmara ko kura taabolo kura dira ko ma an bɛ se k'o de fara a kan n'o tɛ olu ka kolo girimanw a gulon bɛ fɛn minnu na mara hukumu kɔnɔna la an ka jamana in b'o cogoya kelen hakilinaw kan ka se k'o to an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra nin ka kɛ hakilina ye min b'a to maliden bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min kunna n'o ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ni hakili sigi ni bolo di ɲɔgɔnmaw baaraw ka se ka sabati k'o kɛ gafe ye Mali kɔrɔ ni tilebiba ni ani baba finman ni jɛman bilenman ni a couleur sugu bɛɛ an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina dɔ kan min b'a to an bɛ se ka jɛ ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana ɲɛta a n'a yiriwaw bɛ se ka sabati n'o baaraw kɔni kuncɛra ne hakili la o hakilina ɲuman ye nka a yɛrɛ y'a fɔ a ka laseli la a y'a yira maliyɛn bɛɛ la ko n'a ma ɲɛ an ka jamana kɔni bɛ jɔ ko fɔ an k'a jɔ an yɛrɛbakun de ye n'an b'a jɔ an yɛrɛbakun ye o tɛ taa mara hakilina dɔw kɔ o tɛ taa bilasirali hakilina dɔw kɔ o tɛ taa fɔ an ka sɔn ka jɛ k'an bolo bila fɛn kelen de la o ka sɔn an ka sɔn o ka boli an bɛɛ kan cɛ t'o la muso t'o la denmisɛn t'o la maakɔrɔ t'o la n'i tɛ fɛ a ka boli kan i jilaja i k'a labato a ɲɛ ma n'o kɛra an b'a ye k'a fɔ i bɛ bɔ degun kɔnɔna la nka an b'a ye k'a fɔ a y'a yira ko bɛnkan dɔw kɔni kun bolo nɔbilara an ka marabagaw fɛ n'o ye Algérie 2015 ye accord d'Alger 2015 a y'a yira k'a fɔ olu kɔrɔfɔw bɔra yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ o sɛbɛn farala ka bɔ yen fo an yɛrɛ kana ni an ka sɛbɛn min b'a to y'an ka jamana an bɛ fɛ an ka taa nin sira de kan nka o bɛ sɔrɔ cogo di fo k'a sɔrɔ maliden minnu n'olu bɛ yen bi mara hukumu kɔnɔna la o maliden ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka hakilina dɔ di n'o ye an bɛ se ka cɛbɛn ni kanbɛn sabati parce que an ka jamana in kɔnɔ bi an ka maa ɲɛmaa dɔ y'a fɔ n'o ye Fintilala ka ɲɛmaa dɔ a yɛrɛ k'a fɔ
kɛlɛ kɔni a laban ye sigi ka kuma di a ma tigɛ da o da kɔni da la i ye se sɔrɔ i ma se sɔrɔ a laban ye sigi ka kuma di a mɛmɛ o a laban ye sigi ka kuma ye n'a ma ɲɛ n'a laban ye sigi ka kuma ye fɔ an ka o labɛn de o labɛnni dɔ ye ninnu de fɛnɛ ye parce que o la ni n'a laban ye o ye o la f'an ka jɔyɔrɔ dɔ de sɔrɔ an ka hakilina dɔ de sɔrɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan yanni o waati olu cɛ n'o kɛra i b'a ye k'a fɔ a bɛna se o ma o b'a sɔrɔ anw labɛnnen don kaban an kan ka bɔ ni sira min ye y'olu dɔn o b'a sɔrɔ an ye sira wɛrɛw sɔrɔ an ka jamana ɲɛtaa la ne kɔni bolo ni hakilina in ye hakilina ɲuman ye hali n'o y'a sɔrɔ dɔw fɛnɛ bolo u y'a yira k'a fɔ n'i y'a mɛn ko cɛ bɛ nin kan mɛ fo k'a sɔrɔ bɛɛ dama kɛɲɛna fɔlɔ i n'a fɔ fanga ɲinitɔn kɛlen bɛ wari suma kasaw yira o kɔni donna kɔnɔ an bɛna s'a ma olu ka hakilinaw fana di a kan mɛ k'a fɔ document in yɛrɛ maa minnu bolo dara document in kan ni ka document in kalan ni ka document in ta a daminɛ fo ka taa bila laban na o y'a yira k'a fɔ document in kɔni a bɛ n'a fɔ n'i y'a ta i b'a fɔ article jate la i b'a fɔ kumakan jate la a bɛ bɛn kumakan 106 de ma n'a bɛ fɔ ma 106 article donc ko titre ba mulu b'a la bakuruba mulu b'a la o ji yɛrɛ sɔrɔ 16 titre la donc an kɔni y'a ye k'a fɔ an ka jamana maaba caman ou bien ɲɛmɔgɔ so kun kalifalen don maa caman na olu kɔni bolo bilala document in na CICB kɔnɔna na fo ka taa se an ka laadalamɔgɔw ka se sigi kalifalen don mulu la région kɔnɔnaw la n'o ye gouverneur ye ka se préfet ma fo ka taa se maa wɛrɛw ma n'olu ti mɔgɔ dogolen ye Mali kɔnɔ yan donc olu kɔni bɔlen kɔ a la an y'a ye k'a fɔ document in yɛrɛ bɛ baara la wagati min na document in caman na jamana kɔni ye sariya dɔw ta n'o ye ka parti politiques ko olu ci ka bɔ yen donc ka parti politiques u ka baaraw suspend fɔlɔ o kɔfɛ parti politiques yɛrɛ cira donc nin document in dun document in sababu de ye bɛn ani sigikafɔ bɛ se ka kɛ cogo di e bolo la est ce que n'i ko i bɛ bɛn kuma fɔ bi bi in na hali n'o y'a sɔrɔ ko maliden bɛɛ ye maliden ye avant même que politique jɛkuluw ka na n'i ko i bɛ bɛn kuma fɔ bi bi in na n'i y'o jɛkulu ninnu dabɔ a la est ce que o tɛ tɔ ka jɛ ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ b'o de fɔ ko bɛɛ ka jɛ ka tɛgɛ da takurun da kelen dala ɲɔgɔn fɛ bɛn bɛna n'o de ye an ka jɛ k'an tɛgɛ da takurun da dɔ da la fo k'a sɔrɔ bɛn de bɛ yen u b'a fɔ kosɛbɛ ko y'a mɛn i muɲu k'i sabali k'i sigi o yɛrɛ tɛ tɛŋɛ ye wo dala ye nka ni kɔni ko cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ o ye bɛɛ de ka se ka jɛ ka kɛ kelen ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma c'est à dire a tɛ komi nin ye fanga ɲinitɔn ye a tɛ ko nin jamana kɔnɔden ou a tɛ ko nin jagokɛla ye wala kelen sɛnɛkɛla f'olu bɛɛ de ka sɔn ka fɔ anw bɛɛ de sɔnna o kuma nin bɛɛ ma nin tɛgɛ di ɲɔgɔnma in ma nin hakilina in ma an ka jɛ ka taa ɲɛfɛ mais n'o kɔni t'a la fo furugufurugu bɛ fan dɔ la wala kelen dɔw yɛrɛ kɔni diminen don ko min t'an bɛ k'a sɛgɛrɛ ne hakili la fɛɛrɛ de kan ka ɲini sisan tuguni min diminen don k'a dɔn a dimi bɛ kun mun kama an bɛ se ka a hakilina in a dɛmɛ ka se ka hakilina min b'a la n'a ka se k'o bila cogo min na wala kelen min yɛrɛ kɛn bɛ k'a dimi n'an bɛ se k'o fɛnɛ lajɛ ka yɛlɛmali don o la yaasa ɲɛta ka se ka se parce que fanga ɲinitɔnw cili bi a kɔrɔfɔ a ka ca hali maa min tɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ a kɔrɔfɔ ka ca bi parce que caman bɛ yen bi minnu kɛlen bɛ k'u ka dusumakasa yira la hali ni sigi in kɛnɛ kan dɔw y'a yira k'a fɔ vraiment olu kɔni ɲɛ bɛ nin ko la ka gɛlɛn bari sabula n'i y'a mɛn an ka fɔ ka bɛn ka sabati fo k'a sɔrɔ fɔlɔ fanga ɲinitɔ minnu n'u olu cira olu u ka ko k'a lajɛ dɔw yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ k'olu fɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la olu m'a faamu mun na nin bɛ ta ka sɔrɔ nin hakilina dɔ fɛnɛ bɛ yen minnu n'u kɔni kan bɛ ka mɔgɔw degun caman y'i ka hakilina fɔ a la ka sababu kɛ sigi in ko lahalaya ye nka an kɔni bɛ min kɔni dɔn jamana kɔni bonni an bɛɛ lajɛlen ye n'a ma ɲɛ ni jamana kɔni y'a laɲini k'a fɔ an bɛ fɛ an jamana kɔnɔdenw de ka bɛn ne hakili la o la sigikafɔ kɔni tabali ka o la fɛn dɔ de bɛ ta fɛn dɔ bɛ bila o fan bɛɛ fanga ɲinitɔ fan fɛ jamana yɛrɛ fan fɛ ne hakili la n'u ye ɲɔgɔn faamu o la i ɲɛta ani basigi min bɛ ka ɲini o bɛ sabati nka n'u ma ɲɔgɔn faamu o la foyi man jugu maa kɛrɛfɛ maa yɛrɛ kɔ dɛ sabula ni min gɛrɛ b'i la o de b'i dɔn fo k'i dɔn ka lakari parce que ko bama kɔni ɲɛ ko la ntɛnɛni ma min fɔ la a dɔn manajɛ y'a fɔ o kuma fo jamana mara ka kɛ bɛɛ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ min b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ fo k'a sɔrɔ an ka jamana faamaw fɛnɛ u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa min b'a to maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min na ka bɛn ni hakilina ye basi t'a la an ka président de la transition a ka discours la a ye fɛn caman yira document yɛrɛ dili kɛnɛ kan a y'a yira fɔ
document caman élaboré la peut-être maa wɛrɛw y'an dɛmɛ ka élaboré ou bien a élaboré la jamana wɛrɛw yɛrɛ kan k'olu filila ji la a ka discours la ko document caman bɛ yen olu ma se ka baara kɛ a taara Mali la mais peut-être a kun adaptelen tɛ contexte la a ma se ka baara kɛ donc ɲɛ ma don a la bilen ta ma don a la a ye waati caman document yira k'a ta Musa Tarawele tile la fo ka na se bi in na ma donc sisan bi n'a ma ɲɛ ko nin document kɔnɔna na charte nationale pour la paix et la réconciliation malidenw yɛrɛ jigi sigilen don mun kan nin document in bolo parce que an b'a fɔ ko Mali la Mali gɛlɛya tɛ document ko ye document ɲuman kɔni o bɛ Mali la yan donc malidenw yɛrɛ jigi sigilen don mun de kan ka ɲɛsin nin document in ma o bɛn de o Abubakar Kɔlɔn Samake o bɛn de pasabula Mali sɛgɛnna bi bɛɛ ɲɛ b'a la Mali kɔrɔ ni tile bi bana an bɛɛ ba don ko don fɛn bɛ min na b'i jatigɛ fɛn bɛ min b'i na b'i kamana guwa fɛn bɛ min ni jɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na tile kuru kara su ni tile waati bɛɛ maliden yɛrɛ kuma dɔw la n ka taa wa n kana taa wa c'est à dire u yɛrɛ bɛ hakilina wasi de la o de ka jugu buna hadamaden ma sigi kɔnɔ n bɛ fɛ ka bɔ yan fɔlɔ ne tun bɛ bɔ kilomɛtiri 1 kilomɛtiri 2 n bɛ taa bɔ dugu dɔ la su ɛri bɛɛ tile waati bɛɛ n bɛ segin nka yaasa ne ka segin ka taa yen bi fo ne ka segin ka miiri yalima a ko bɛ cogo di yɔrɔ bɛna kɛ cogo di n bɛ kɛ cogo di fo o de la o de ka bɔ yen wa nin sɛbɛn in fana nakun dɔ ye fo o bɔlen ye fo faamaw minnu b'an kunna n'o ye finitigilakaw ye olu mun kalikan don ko fo jamana ka basigi u bɛ marifa ta o de kama f'olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n b'a dɔn u bɛ belebeleba de la u bɛ belebeleba la nka a tɔ bɛɛ a sababu dugu kɔnɔ an b'a ye bi dugu caman bɛ yen bi gɛlɛya kama u kɛn bɛ k'u sigidaw bila ka taa sigida wɛrɛw la ɲɔnɔ mara b'o la segu an ka kɛ segu mara yɛrɛ sa segu mara bɛ o la waati laban ninnu kɔnɔna la ani sigida caman kumakanw bɛ k'a fɔ tuguni Buguni mara la ka na Bana fanfɛla Dogo fanfɛlaw la k'u bɛ ka yen fanfɛla parce que nin bɛɛ ye mun ye yaasa min b'a to faamaw k'a dɔn réellement c'est à dire min bɛ yen u b'a dɔn fɛnɛ min fɛnɛ bɛ yen mais ni kunnafoniw fɛnɛ bɛ d'u ma mɔgɔ ninnu lahalayaw la o b'a to sababu ye u ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ min b'a to lakana ni min bɛ ka ɲini o ka se ka sabati ani basigi nka jamana yɛrɛ bɛ min ɲini nin ko la wale kelen malidenw bɛ min ɲini nin ko la o ye bɛn de an ka sanga tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cɛ bɛ ni kan bɛ ka se ka sabati nka o bɛ se ka sabati cogo di fo bɛɛ ka dɔ bila i ta la bamananw b'a fɔ ten de ko dunden 2 falen o se ka ɲɔgɔn segin to verre 2 falen olu se ka ɲɔgɔn segin fo dɔ de ka bɔ dɔ la bɛɛ ka dɔn dɔɔni bɔ olu b'a to u bɛ ɲɔgɔn sogi u bɛ se k'a yɛlɛma ɲɔgɔn kan nka ni bɛɛ falen 2 sigilen tora an bɛ min ɲini na o tɛ sabati nka min bɛ ɲini nin bɛɛ kɔrɔ ko bɛɛ ka dɔn dɔɔni bila an ka marabagaw fan fɛ fangaɲinitɔnw fan fɛ malidenw yɛrɛ fan fɛ yaasa cɛ bɛɛ min kan bɛ min ka ɲini o ka se ka sabati nka fo bɛɛ ka da yɛrɛ fana k'a fɔ nin bɛn ni nin basigi ni kolosuma sabatili i jɔyɔrɔba b'a la i kɛra baarakɛlaw ye i ma kɛ baarakɛlaw fɛn b'i kun fɛn t'i kun i ye cɛw ye muso ye denmisɛn ye mabakɔrɔ bɛɛ sago bɛɛ a la bɛɛ jɔyɔrɔ bɛɛ a la yaasa ka se ka sabati ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ basigi ni kolosuma in kama an bɛ ka min ɲini o bɛ sabati basi t'a la an bɛ dugawu de kɛ bɛɛ ka se k'i ka kɛta kɛ cogo min na walasa jamana hakili bɛ sumaya min kan o bɛ na cogo min na mais président yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ nin tɛ document in bannen parce que document in kan ka se conseil national de la transition na n'o ye CNT mɔgɔw a mana bɔ yen tuguni olu b'u hakilinaw fara a kan olu hakilinaw faralen a kan ka voter a bɛna se ale yɛrɛ ma n'o ye promulgation ye o temps kɔnɔ peut-être ni jamanaden m'olu peut-être ouverture bɛna kɛ ni jamanaden m'olu kan k'u hakilina fara a kan parce que hadamaden baara don hali sisan a dabɔlen don maliden bɛɛ lajɛlen min kama maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ yala cogo min na walasa mɔgɔw ko ten an bɛ se ka an jigi bɛ min kan u bɛ se ka na ka document an bɛ se ka bɔ fasiw la cogo min na hali nin yɛrɛ la an b'a ye Bɔkari fo sɛbɛn in fɛnɛ ka cari de sɛbɛn in ka multiplier de ka se ka multiplier ka caya bɛɛ ka se k'a sɔrɔ k'a sɔrɔ k'a kɔnɔkow fɛnɛ dɔn an fɛnɛ ka sɔn ka kalan ka se k'a kɔnɔkow fɛnɛ dɔn sabula an caman bɛ yen gafew bɛ dilan nin cogo la tan an b'a fɔ ni gafe in dilanna nka ni an caman ɲininka mun b'a kɔnɔ t'a sɔrɔ an tɛ foyi dɔn a kɔnɔ o fɛnɛ na parce que maa dɔw fɛnɛ mara u bɛna kanw caya la fɛnɛ kanw caya a gafe in fɛnɛ na kalanbagaw minnu bɛ a kɛ bamanankan na minnu b'a kɛ filakan na minnu b'a kɛ kɔrɔbɔrɔkan na minnu b'a kɛ marakakan na dɔgɔnɔkan a kan siya tɔw bɔ a kan yaasa min b'a to a ka se ka don a ka faamu mun b'a kɔnɔ laɲini ye mun ye ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na nka n'o fɛnɛ kɛra an b'a ye k'a fɔ min ye
a ka sɔrɔ nɔgɔya fɛnɛ na malidenw bolo yaasa min b'a to bɛɛ bɛ se ka a minɛ ka baara kɛ n'a mais ye. o kanko in na est ce que généralement anw ka document k'a y'a bila an ka kanw na o tɛ na wagati la min to mɔgɔw b'a fɔ ko docteur bɛ na saya kɛlen kɔfɛ parce que généralement document votelen nin a kow bɛɛ bannen nin olu b'a fɔ k'u b'a traduit an ka kanw na ko k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye o yɛrɛ b'a sɔrɔ document ko bɛɛ banna ka ban mais peut-être yanni document banni cɛ b'a fɔ tuma min na hali sisan dɔ bɛ se ka fara a kan wagati min na halisa ouverture dayɛlɛlen don mɔgɔ bɛ se k'u hakilina fara a kan wagati min na n'o wagatiw la a dira arajo sow la parce que hali kalanni min fɔ kalanni ma nɔgɔn mɔgɔ caman bolo hali bɔkan na n'i y'a sɛbɛn ou bien hali n'i y'a sɛbɛn bamanankan na maa caman bɛ yen a kalanni ma nɔgɔn bolo mais n'a sera ka di arajo sow la arajo communautaire bɛ yen ou bien ka taa n'a ye dugutigi bondaw yɛrɛ la maa minnu b'a kalan ka ɲɔgɔn jɛw k'a kan o kɔfɛ ka tila ka dayɛlɛnni kɛ mɔgɔw bɛ se k'u hakilina fara a kan wagati min na. O de don parce que i ye mun fɔ kuma dɔw la hali n'a sɔrɔ a bɛ sumaya mais an fɛnɛ ka sɔn fɛn dɔ ma jamana an ka jamana kan officiel an bɛ mun kalama fo kana se bi ma o ye nanzarakan in de. Koko kɛra langue de travail. O kɛra langue de travail bon an ko kɛ langue de travail an ko ko yɛrɛ sa langue de travail bon langue de travail yɛrɛ la n'o ye an ka baarakanw ye o de fɛnɛ bɛ fɔ an ka baaradaw la kelen a bɛ fɔ an ka bɔlɔnkun na a bɛ dɔw yɛrɛ ka duw kɔnɔ bon n'i y'o o ni kan wɛrɛ jɛ sisan an b'a ye k'a fɔ caman bɛ yan bi u bɛ se ka tubabukan in kalan hali n'a ma kɔrɔ dɔn nka a bɛ se k'a kalan nka n'i ye a fɔ a ɲɛna k'a ka bamanankan sɛbɛnnen kalan o gasi ye n'i ko k'a ka filakan sɛbɛnnen kalan o gasi ye n'i ko k'a ka kɔrɔbɔrɔkan sɛbɛnnen kalan o gasi marakakan b'o cogo la bon maintenant mun b'a to sisan mun b'a to u bɛ nin bila ɲɛfɛ ka sɔrɔ ka kan tɔw tugu o la parce que i bɛ taa sɔrɔ min ye siya min ye siya min kan bɛ se k'a ka sɛbɛnnen kalan a ka kan sɛbɛnnen kalan o ka dɔgɔ bon an yɛrɛ b'a ye marakaw bɛ ka koba k'a la bon an b'a ye k'a fɔ bamanankan fɛnɛ o bɛ ka caya ngo bɛ yen balikukalan bɛ yen bon an b'a ye o fɛnɛ dɔnbagaw bɛ ka caya san kɔsannin na bon an b'a ye k'a fɔ siya tɔw fɛnɛ bɛ ka wuli ka cɛsiri ko la kɔrɔbɔrɔkan b'o la filakan b'o la u bɛ ka a kan don bɔ a la nka kan min bɛ yen bi n'an bɛɛ jɛn b'a la a kɛra baarakan ye o a kan bɛ baro kan ye o ye faransɛ ye an b'a ye k'a fɔ bɛɛ caman b'o de faamuya caman kɔni bɛ se ka tɔmɔta ni tɔmɔ o kɔnɔ n'a fɛnɛ kɛra o la ne hakili la komi an bɛ ka sirakura min bɔ nin o b'a to sisan an ka janto an ka kanw na olu ka se ka don ba la o la min b'a to an bɛ se ka kan ninnu bayɛlɛmali a bɛ se ka nɔgɔya an bolo nka i ye min fɔ nin a ka kɛ a waati fɛnɛ na o fɛnɛ ka nɔgɔ hali n'a ma se ka sɛbɛnni a ka se ka sɛbɛn nka a kan min n'a sɛbɛnnen walikan mun na k'a bayɛlɛma kumasow bɛ yen bi jabaraninw bɛ yen kumasow bɛ yen arajosow bɛ yen mɔgɔ caman fɛnɛ bɛ yen minnu b'a kan ɲi a dɔn kosɛbɛ fo ka dɔn lakari u ka yɛlɛma dɔrɔn k'a kɛ kumakan ye o kuma na fɛ k'a cari o min b'a to maaw bɛ se caman yɛrɛ bɛ yen bi minnu kalan fɛnɛ bɛ yen nin nanzarakan na nka u t'a kalan i bɛ gafe d'u ma u tɛ gafe kalan mun ka d'u ye o ye kumaso kɔnɔ minnu bɛ i sigi ka tan d'u yɛrɛ ma k'a bayɛlɛma an ka kanw na u bɛ kumasow de lamɛn yasa ka se k'u yɛrɛ lafiya ko in na nka k'a fɔ k'olu yɛrɛ k'a kalan u k'a faamu n'i y'o bila bi maliyɛnw kama i ka gafe tɛ kalan mɔgɔ caman t'a kalan dɛ a kalanni ma nɔgɔ mɔgɔ caman bolo hali ni mɔgɔ caman b'a jateminɛ ko tanko y'a kalanni ma nɔgɔ mɔgɔ caman bolo kalanni yɛrɛ de ye problème ye kalanni yɛrɛ de kan ka don c'est à dire i bɛ taa sɔrɔ u ye kan kalan nka kan in dɔnni b'u la nka u yɛrɛ kɔni y'u sigi sisan de ka tan ta e y'a fɔ sisan kumakan min b'a kɔnɔ o ye 106 kuma dakun min fɛnɛ b'a kɔnɔ o ye 16 ye o ye titiriw ye bon n'i y'a fɔra ko kelen kelen fɛnɛ na i ko chaque titre o bɛ papier joli kɔfɔ o bɛ caman kɔfɔ bon n'a fɔra i ko o bɛɛ kalan k'o ban ka tila k'o fɛnɛ kɔrɔ dɔn i b'a dɔn psychologiquement a bɛ mɔgɔ sɛgɛn a bɛ mɔgɔ sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ bon o la camanba yɛrɛ bi jamana yɛrɛ bɛ cogo min na bi temps yɛrɛ tɛ mɔgɔw bolo ka sigi yɛrɛ ka gafe kalan n'a fɔra k'e t'o sigi ko parce que jamana ye nin bila sen kan n kan ka kalan k'a dɔn u ɲɛ t'u ka sɔrɔ fɛn na wali k'e sɔrɔ fɛn dɔ bɔra an b'a fili ka taa an ka sɔrɔ basi t'a la mais halisa an b'a ɲɛfɔ jamanadenw ye u ka fɛɛrɛ kɛ maliyɛn bɛɛ bɛ se ka nin sɔrɔ wagati min na k'a yɛrɛ y'a kɔnɔ joona ani u ka ɲi ka min fara a kan n'o ka ɲi ka fara a kan parce que président yɛrɛ y'a jira hadamaden baara de don a bɛ
dɔ bɛ fara ka sanga ni wagati bɛɛ de walasa ka adapte adamaden hali n'o y'a sɔrɔ bibi n'a ka ɲi i b'a jateminɛ san 5 ɲinan kɔ an bɛna a ye k'a fɔ a adaptelen tɛ o contexte la tuguni parce que mɔgɔw changera peut-être ko wɛrɛw nana kurukanfuga fɔla sisan o wagati fɛn caman kun tɛ yen bibi n'i m'o ta en compte k'i bɛ baara kɛ n'o sariya baara ye a ma nɔgɔn dɔɔni donc an m'o de ɲɛfɔ hali n'u bi passer n'a ye dugutigi bulonw na o ye autorité traditionnelle ye peut-être influence b'olu la dɔɔni ka se ka mɔgɔw ladɔnniya a la et plus encore ka dayɛlɛnni k'olu fana u bɛ se k'u hakilinaw fara a kan cogo min na ou bien hali ni jɛkulu wɛrɛw bɛ se k'u hakilina fara a kan cogo min na basi t'a la donc o de b'an don an ka thème filanan kɔnɔ an ka thème filanan kɔni an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw ɲumanna nin semaine in kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ États-Unis ka lasigiden dɔ n'a bɛ f'o ma Will Steve donc ale ka ɲi ka ale ka place ye États-Unis ale kɔni ye fɛn tile 2 baara boloda Mali la yan ale ye tile 2 taama kɛ Mali la yan Mali bɔlen kɔfɛ a ka ɲi ka ale passer AES jamanaw na an y'o de mɛn jabaranin wɛrɛw sanfɛ donc Steve ale ye Donald Trump ka lasigiden ye lasigiden min bɛ baara kɛ ale ka place ye ko sous-secrétaire adjoint pour l'Afrique de l'Ouest au sein du bureau des affaires africaines du département d'État des États-Unis donc ale kɔni bɛna fɔ mɔgɔ min sigilen don farafinna ni Amérique bɛ se ka baara kɛ cogo min na o sous-secrétaire adjoint de don donc an kɔni y'a ye k'a fɔ wagati caman États-Unis ka fara Occident jamanaw kan n'o ye farajɛla jamanaw ye condamnation kɛra Mali yɛrɛ la u ka dansigir'u ka baara dɔw la fo ka se Tchad ka se Niger yan fan caman ma donc n'an y'a ye k'a fɔ tile 2 in na ka na o lasigiden sous-secrétaire adjoint ye visite la Mali la tile 2 baara la e bɛ mun de faamu o la an dun Donald Trump fana ka caractère dɔn ale ye président min ye mɔgɔw ɲumanna a fila bɛɛ b'ale bolo yɛlɛmali ka nɔgɔ ale bolo wagati caman na mais Boubacar Kɔlɔn diɲɛ nafa de diɲɛ intérêt de ni b'a dɔn i ka nafa tɛ min kun ka taa kun bɔ diɲɛ b'o sen de kan sisan i ka to o nɔfɛ ten parce que ten tɛna se k'a to e nakun ye fɛn min ye a k'o d'i ma n'o se t'a ye bon n'o se t'ale ye diɲɛ yɛrɛ dannen don ka fɛɛrɛ de n'ale ma se k'a d'i ma i ka se ka bɔ i ka taa fan wɛrɛ i ka taa ɲɛɲini diɲɛlatigɛ yɛrɛ dɔw ye ni nalen yan nin bɛ min yira an na fɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ Amérique an bɛ nin bɛɛ la Amérique ɲɛ b'an na hali n'a y'a sɔrɔ parce que an kun bolo k'a ye président 5 min wele n'o ye Sénégal Mauritanie Libéria fo ka taa se dɔwɛrɛw ma ko o de y'a ka plan ye mais an ɲɛ b'a la k'a fɔ ka visite boloda a sous-secrétaire adjoint o ka visite boloda Mali la a fɔra ko AES jamanaw fana b'a la est-ce que nin tɛ ka Faransi Allemagne Union européenne yɛrɛ kɔ bila bon mɔgɔ t'a fɔ ko k'u kɔ bila nka a fɛnɛ b'a ka nafa ɲini diɲɛ o de o a b'a ka nafa de ɲini n'a ma ɲa cogo dɔ la hali ne bɛ jɛ la aw kɛlen bɛ ka maa minnu aw bɛ ka mun dɛmɛ yiriwali sira kan n'olu ko a ka dɛmɛ man di ne ye olu tɛ fɛ aw k'an dɛmɛ aw ka mabɔ anw na bon ne dun b'a dɔn ne min fɛnɛ bɛ yen n'aw fɛnɛ gulonnen bɛ ne na sɔrɔ in fan dɔ fɛnɛ bɛ bɔ olu la bon a kana kɛ fanfila tiɲɛ ye n'u ma sɔn aw la n'u kɛlen bɛ k'u bolo bɔ ne kama diyagoya mun na ne tɛna bari sabula ne de fɛnɛ b'a ɲini k'a dɔ d'aw fɛnɛ ma n'a b'o cogo la nin ko bɛɛ ye fɛn kelen de ye quoi a ye sira dɔ jɛ yan fɛ nka a bɛ ka taa récupérer sira dɔ fɛ ou bien n tɛ bolomafara kɛlɛ kɛ voilà ou bien n tɛ bolomafara kɛlɛ kɛ m'a dɔn bolomafara kɛlɛ yɛrɛ bon a bɛ se ka kɛ bolomafara kɛlɛ dɔ mais a kɛra cogo o cogo ko in lasuli ye Amérique de ale de ye kuloma ye bɛɛ bɛ dɔɔni dɔɔni ta ale de la a bɛ se ka na sira kɔni fɛ nka a bɛɛ laban ye ale de bɛ tila k'a bɔ ka di bon maintenant ne ɲɛ bɛ nin mun na yan'a ka kɛ fanfilɛ tiɲɛ Amérique la in b'i bolo bɔ mais ko kɔni ka principe ye jumɛn ye o ye ni jamana min ye fanga dafiri baaraw kɛ u b'u kɔ don olu la nka mais kɔdonni dɔw don kuma dɔw la u b'a lajɛ population bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo sinon a nalen yan a kɛlen ka an ka ministres ye a yɛrɛ k'a fɔ ale nalen yan Amérique tɔgɔ la a diyara a ye parce que a bɛ fɛ ka na kuma ni
Mali maa ɲɛmaw ye ɲɛtaw ni yiriwali ni basigi siraw fɛ an bɛ se ka ɲɛta siraw bila sen kan cogo min na nka o baara in na n'i y'o jateminɛ o ka nisɔndiya ni ka n'a ye jɔyɔrɔ min fana b'a la nafa min b'a la États-Unis bolo ka na nin kuma in fɔ ça veut dire que ale yɛrɛ tɛ min b'ale kɔ de don ko in y'o de fɛnɛ intérêt dɔ de fɛnɛ bɛ yen a bɛ se ka kɛ anw tɛ min dɔn Amérique ɲɛ b'o la Mali la Mali fɛnɛ faamaw ɲɛ b'o la jɔn an b'o exploiter an ni ɲɔgɔn cɛ cogo di nin bɛɛ intérêt don ko bɛɛ e bɛ nafa sɔrɔ mun na dɛ i b'o de baara wala ne kɔni fɛ ne bɛ min ye nin ko la a ka nali la a b'a yira k'a fɔ l'Américain jamana ɲɛ bɛ fasoba Maliba la wali ke AES jamana na a bɛ fɛ ka bɔ ni sira ma ta a bɛ se ka nafa sɔrɔ ou bien a ɲɛ b'a ka nafa sira sɔrɔ Steve kɔni ka fɛn na a y'a yira k'a fɔ l'Amérique ni Mali bɛ se ka baara kɛ fo ka taa se banbanci walew kɛlɛ sababu cogo min na n'o ye information dili ye Mali kɛlɛkɛ mɔgɔ faamaw ma o bɔlen kɔfɛ o ye ka banbanci wale mɔgɔ ninnu traquer fana n'o y'u ka wari minnu dalajɛlen no diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ni États-Unis bɛ se ka o bloquer cogo min na ko États-Unis kɔni bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan o fɛɛrɛw bɛ se ka kɛ cogo min na ani Mali bɛna se ka baara kɛ walasa ka ni banbanci wale in kɛlɛ. Oui, mais États-Unis général d'armée Assimi Goïta de la kan fɔ c'est à dire tubabu t'a ka denbaya bila fiyewu ka muso n'a den to i kana yan k'a bɛna kɛ ten a ka kɔrɔfɔ dɔ la a delila ka nin kuma in fɔ ko n'i ye tubabu ye an fɛ yan an ka n'a bila an kunna ko parce que Mali de ka di u ye wale kelen Mali de tɔgɔ ka di wale kelen an maliyɛnw de ka ɲi k'o tɛ dɛ intérêt don Amérique bɛna an dɛmɛ nin kan cogo min na jagoya u b'a dɔn u ka fɛn dɔ de bɛ yen parce que n'i y'u natɔ ye nin na nin sira in kan an b'aw dɛmɛ ka jatigɛ wale kelen kulu marifatigiw k'u kɛlɛ yaasa wale kelen ka u ka nafa sɔrɔ sira min n'o bɛ don an ka jamana kɔnɔ ka se ka o sira tigɛ mais o sira o bɛ tigɛ ni nafa dɔ de ye olu b'o kɛ n'u ka hakilina dɔ de ye u b'o ɲini n'u ka nafa sɔrɔ sira dɔ de ye mais u t'o kɛ ko parce que ko Mali ka d'u ye o bon Mali fɛnɛ bɛ mun sɔrɔ o kɔnɔ sisan o y'a ka basigi n'a ka hakilisigi ye o fɛnɛ bɛ sɔrɔ ni nafa sɔrɔ sira dɔ de ye o n bɛ nin kɛ i bɛ nin di yan n bɛ nin kɛ i bɛ nin di yan o la n'o fɛnɛ kɛra ni basigi ni hakilisigi nana ne hakili la o fɛnɛ an ka ɲini fɛn dɔ de bi ni Mali bɛ k'a ɲini ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye o de ye basigi kɔlɔsuma cɛbɛn ka na an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogo min na ni fasoba Maliba y'o sɔrɔ bi ne hakili la ale y'a ka pari kɔni gagné nka o bɛ bɔ ni sira o sira de ye sa an kɔni an ka laɲini don ye yaasa o ka se ka sabati an ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Baasi t'a la mais mɔgɔ minnu bɛ ka nin faamu k'a ye peut-être est-ce que États-Unis m'a faamu k'a fɔ ale ye i kɔ donni kɛ Mali la wagati dama damani ni Russie y'a place ta ni a b'a fɛ ka na a essayer ka a jɔyɔrɔ la walasa halisa a bɛ se ka nafa minnu sɔrɔ Russie ka n'olu bɛɛ ta ou bien hali peut-être influence min b'a la n'o ye Sahel jamana ye parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ AES jamana ninnu n'i bɔra kelen na ka ban a bɛ n'a fɔ tɔw bɛɛ b'i bila kɛnɛma dɛ n'i dun ye nin jamana saba ye n'i ye influence perdre nin kɔnɔ hali n'i taara Mauritanie ni Sudan fanfɛlaw fɛ au moins Sahel kɔni o influence t'i bolo est ce que mɔgɔ min bɛ k'a jateminɛ mɔgɔ minnu ka hakilina ye k'a fɔ nin ye États-Unis segintɔ ka na peut-être ka na a essayer halisa a bɛ se ka place min ta Russie bolo i b'a fɔ sous forme de concurrence AES jamana kɔnɔ. Bon a bɛ se ka k'o fɛnɛ i y'a fɔ cogo min na nin fila bɛɛ ye intérêt nin fila bɛɛ b'a ka intérêt de kama a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna ko États-Unis dɔrɔn de don n'i kɔni ye Russie o cogo kelen don a bɛɛ ye gagnant de hali k'a ta Chine na ka se Inde ma Japon Brésil nin bɛɛ bɛ n'a ka nafa de kama mais Russie filɛ nin Russie ye an ka choix stratégie de c'est à dire Mali yɛrɛ de y'a ɲini a bɛ waati jan bɔ bi k'a ni Russie ka jɛ ka baara kɛ kɛlɛkɛminɛn hukumu kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ fɛnɛ ninnu fɛnɛ ka principe n'o ye Amérique ye bon n'i ye fanga dafiri baara kɔni kɛ fanga kɔni to en temps plein ne bɛ se ka aw dɛmɛ fɛn caman na mais ni fanga to o la fo fanga dafiri an bɛ hukumu min kɔnɔ n'o ye cɛmancɛla fanga ye olu kɔni b'u sɔ minɛ dɔɔnin u tɛ ba i la sa nka u b'u yɛrɛ minɛ dɔɔnin barisabula olu o t'olu fɛ yen olu ka fɛn min ka di olu ye o ye jamana a ye kalafili kɛ ka jamanakuntigi sigi ka sira wɛrɛw boloda o y'olu ka laɲiniw de nka bon bi an bɛ lahala min kɔnɔ o ye lahala wɛrɛw ye minnu n'an kan ka bɔ ni sira caman ye yaasa an ka laɲini ye mun ye o ka se ka sabati
mais no an to o lahalaya kɔnɔ o de bɛ se ka kɛ Amérique ka minɛyɔrɔ ye dɔɔni mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a y'an bila o c'est à dire a fana ka principe de don a b'a ka principe de respecter la o y'a taabolo mais ni nin ye anw ka laɲini ye a bɛ waati jan bɔ ko Russie an bɛ Russie fɛ ani an ka faama tɛmɛnenw ni Russie jɛra u ye siraw don an kɔrɔ n'an ni Russie bɛ baara la an bɛ se ka nin kɛ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ bon n'an ko an b'o sira de kan bi ne hakili la an b'o de sinsin fo k'o dɔn o bɛ lahalaya min kɔnɔ yaasa an bɛ se ka sira bɔda wɛrɛw sɔrɔ cogo min na. mais nin kura min b'a ka na sisan est-ce que nin tɛna kɛ sira fila ye sira fila dun maa kelen min mana fɔ k'i bɛ sira fila bɔ est-ce que sira fila taamaba kɔni woro walen don o fɔlen don fan bɛɛ fɛ mais nka est-ce que sira fila taamalen don parce que an ka faamaw ye nin fɔ o y'a fɔ c'est à dire olu tɛ yen k'a fɔ mɔgɔ kelen de bɛna olu ka jɛɲɔgɔnya sabati u ye c'est à dire sisan Russie comme an n'olu bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo arme ta fan fɛ an n'olu bɛ baara kɛ sisan n'an bɛ fɛ k'an ka sanu bɔ wali kelen an bɛ fɛ k'an ka pétrole bɔ o minɛ ɲuman wali kelen o dɔnba ɲumanw wali kelen n'an ni Amérique jɛra k'o kɛ o bɛ se ka kɛ anw ma nafa ye an bɛ taa olu fana fɛ yen an ka sɛnɛ n'an bɛ fɛ ka yiriwa sisan sɛnɛ ka don ba la sɛnɛ k'an ka nafa an bɛ taa Brésil an bɛ se ka taa Brésil mais fɛn kelen de jateminɛ diɲɛ taabolo la sisan par exemple ni an t'a f'u ma côté fila parce que bi bi in na o réalité tɛ yen bilen puissance régionale bɛ yen hali o kɔfɛ États-Unis ni Russie fila dɔrɔn tɛ se k'a fɔ k'u bɛ diɲɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ a ka d'u ye cogo min na Chine da bɛ don kuma la Turquie da bɛ don kuma la Afrique du Sud donc puissance wɛrɛw de fana bɛ yen n'o a tɛ se ka tila olu kɔfɛ tuguni hali Europe da bɛ don kuma la mais an y'a jateminɛ k'a fɔ ni nin caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugu min na a laban ye min ye soit u bɛɛ b'a fɔ k'u bɛ concurrence dɔ ta ka jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ soit i bɛ taa ni kelen soit a ka gɛlɛn i ka se ka b'i yɛrɛ la cogo min na o la fo jamana ani jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ aw de k'aw ka fɛn dɔw bila sen kan i b'a fɔ aw bɛ taa ni min ye aw bɛ jɛ kelen kɔ aw bɛ taa ni kelen a fila kuma dɔw la jamana fɛn caman ko k'a b'a kɛ o ta ma se ka taa ni partenaire fila ɲɔgɔn i b'a fɔ nin partenaire fila ninnu n'o tɛ bi bi in na n'i ko k'i bɛ taa ni Russie ni Chine ni Brésil ni Inde ni Afrique du Sud ninnu olu bɛ côté kelen na olu bɛ hakilina kelen na a bɛ n'a fɔ Europe ni États-Unis n'i ko i n'olu bɛ taa olu bɛ hakilina kelen na mais minnu tɛ hakilina kelen na kuma dɔ la n'i ko i n'olu bɛ taa u laban kana na i ka jamana kɛ u ka terrain d'affrontement i b'a fɔ u bɛ se ɲɔgɔn ma kun m'olu la i b'a fɔ u yɛrɛ dama tɛ kɛlɛ k'u ka jamanaw kɔnɔ mais u bɛna kɛlɛ de kɛ i ka jamana kɔnɔ an y'o ye wagati caman na Russie ni États-Unis y'o kɛ dugu dɔw la hali n'o y'a sɔrɔ bi bi in na hakili tɛ sɔn a ma k'o bɛ kɛ tuguni. oui ne bolo bɛɛ n'a ka faamuyali cogo de don ko in na mais i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ t'o bila kɛrɛfɛ u bɛ se ka yaala dɛ c'est à dire nka a bɛ dépend e yɛrɛ de fɛnɛ na c'est à dire f'i ka si ka choix yɛrɛ kɛcogo la bi bi in na e filɛ ka minnu citer ni Russie fan fɛ ne hakili la olu de fanga ka bonya kosɛbɛ bon hali n'a sɔrɔ Amérique kɔni ɲɛ b'an na mais an kɔni an ka ko an fana m'u bila mais an ka ko fangaba bɛ minnu kan bi o Russie Chine Brésil parce que an ka mɔgɔw bɛ Inde u bɛ taa Inde Brésil la même chose sɛnɛko ni fɛnko kama bon hali n'a sɔrɔ Brésil ni Inde ta olu kɔni o fanga ma bon o dɔn mais Chine ni Russie kɔni an b'a ye o jɛɲɔgɔnw fanga ka bon kosɛbɛ u bɛ ka o sin kosɛbɛ pour que an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na bon hali ni Amérique ta la n'an bɛ k'an dɛn ka an jɛ ka jɛɲɔgɔnya dɔw kɛ parce que a tɛ taa kɔ mais mun yɛrɛ ka gɛlɛn nin bɛɛ la o de ye fo an ka nafasɔrɔ sira yɛrɛ ka se ka don ba de la an bɛ ka baara minnu kɛ fo nin jɔyɔrɔ ka ye c'est à dire an marifa minnu ni fɛn minnu sara kɛlɛkɛcɛ minnu taara minnu ka kɛlɛ kɛ f'olu jɔyɔrɔ de ka ye terrain kan a la o la n'o kɛra basigi ni hakilisigi ka se ka bɔ sira dɔw ka se ka bɔ an bɛ se ka ɲɛsin yiriwali sira dɔw de fɛnɛ ma a tɛ taa o de fɛnɛ kɔ f'o de fɛnɛ ka don ba la nka an ka ninnu i ye min fɔ nin ye an ka ninnu fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan a hakilisigi ka bon mɔgɔ kan ka sigi sira a ko kɔlɔlɔw ɲɛ bari sabula n'u tora ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo dɔ la Russie ni Amérique
a ko kuma ka Kana ca ne ka mais jamana k'u ka se ɲɔgɔn ma u kana no i ka jamana yɛlɛma a kana kɛ ko wɛrɛ y'i i bolo ka kɛlɛ ka wɛrɛ i ye ye mun fɔ ni a mɔgɔ t'o jɛgɛ mais dɛ n'an ko k'an b'o bɛɛ jateminɛ an tɛ se ka pan président min bɛ États-Unis yɛrɛ kunna n'o ye Donald Trump ye ale dun ka politiki n'o y'a sɔrɔ peut-être Joe Biden an bɛ se k'a fɔ ko olu principe dɔ b'olu la ni n ko nin dugu bɛ jɛ k'an t'o kan ni Obama don olu peut-être olu dɔrɔn tɛ kan démocrate ye principe dɔ b'olu kan bolo hali républicain dɔw mais Donald Trump ye maa min ye n'ale ko min suko ni dugusajɛ cɛ suko ni dugusajɛ cɛ a bɛ yɛlɛma k'a sɔrɔ hali aw yɛrɛ m'a ye et puis encore ale yɛrɛ y'a fɔ cogo min na l'Amérique d'abord Amérique first donc Amérique ka ɲɛta tɛ wɔɔrɔ ani Amérique ka bɔfan tɛ fan o fan ale t'o la est ce que an bɛ se ka ɲinɛ o fana kɔ parce que nin bɛɛ la hadamaden dɔ de bɛ nin politiki kɔndi est ce que n'a ɲinɛna Donald Trump yɛrɛ ka caractère kɔ k'an bolo don Donald Trump bolo a tɛna kɛ ko dɔ ye parce que maa min don suko ni dugusajɛ cɛ a k'a yɛlɛma ka segin k'a kɛ nɛni ye o t'a sɔrɔ foyi la. non mais i se ka mɔgɔ nɛni tɛ ka sɔrɔ ko ma tɛmɛ a ni ɲɔgɔn cɛ o. mais fɔlɔ président tɔw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a jateminɛ o nɛni tɛ kɛ écran sanfɛ o tɛ kɛ commentaire la olu tɛ wele bureau envol kɔnɔ ka presse wele ka dɔgɔyama ta k'olu sɛgɛrɛ peut-être a bɛ kɛ relation bɛ couper diplomate bɛ traiter des personnes non grata mais Donald Trump ka politique a n'ale ka principe o t'a la. mais n bɛ min f'i ɲɛna n'i y'a mɛn i bɛ fɛnɛ i bɛ maa dɔ nɛni c'est à dire i yɛrɛ ɲɛ b'a la n kan k'o nɛni o ye n bɛ dɔ dɔgɔya i yɛrɛ ɲɛ b'a la n kan k'o dɔgɔya de c'est à dire ni dɔgɔyama tɛ sira tɛ i ni maa min cɛ i ka lagosi man ka se min ma a mana ka Trump ye cogo o cogo la n ma d'a la n'a bɛ sɔn k'o kɛ dɛ baasi t'a la n ma d'a la n'a bɛ sɔn k'o kɛ fiyewu nka mais ko maa yɛrɛ yɛrɛ de maa y'i yɛrɛ de c'est à dire n'i m'i yɛrɛ bonya n'i m'i yɛrɛ i bɛ t'i yɛrɛ de ridiculiser i b'i yɛrɛ de dɔgɔya o mais est-ce que o dɔw fana tɛ hali k'i yɛrɛ bonya o dɔw fana tɛ i b'i tɛgɛ don maa min bolo i n'a ka baara kɛ k'o woloma parce que n'i y'a ye kuma dɔ la dɔrɔn n ka nafa b'a la k'i tɛgɛ don a bolo e m'a mɔgɔ qualité a m'a ɲini k'a dɔn k'a ɲini k'a dɔn ani a bɛ ka min k'a tɔw la n'i m'o jateminɛ a dɔw n'i y'i tɛgɛ don a bolo hali n'i bɛ nafa sɔrɔ a kan i b'a sɔrɔ a kan ni dɔgɔyama ye dɛ i b'a sɔrɔ a kan ni dɔgɔyama ye dɛ parce que o de kama an y'a ye min kɛ président duuru min welela États-Unis min kɛr'o la n'olu kɛr'o la hali don a kun bɛ nin kuma la an y'a ye mɔgɔw sɔnn'a ma o mɔgɔw ma sɔn a ma o dɔgɔyama de don ka taa mɔgɔw wele jamanakuntigiw n'u sigi an ka kuma sigi yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ka tila ka a kɛ i fɔ genre conférence ko bɛɛ ɲɛ b'a la bon ne kɔni bolo ni maa kɔni ye maa wele n'i bɛ fɛ ka kuma e y'a wele n'an ka kuma an bɛ kuma a ka jamana maraw kan ani a ka taabolow kan ne hakili la o kan ka kɛ hakilina min ne b'o fɔ a ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ n'aw bɛnna min na n'u bɔra sisan a bɛ conférence de presse kɛ soit ni mɔgɔ yɛrɛ bɔra da la journalistes bɛ yen komi olu fana ka kow développélen bɛ kosɛbɛ n'an ka yan taw n'u tilara n'u y'a dɔn ko journalistes ko u tɛna sɔn an ka don u caman bɛ n'u jɔ da la n'u bɔra dɔrɔn a b'u ka impression ta a bɛ jɔ ka conférence de presse kɛ mais n'a fɔra aw b'a la waati min na ka mɔgɔw wele c'est à dire ka na mɔgɔw sigi an ka kɛ ko suruku ye kuma man ɲi dɛ an y'a ye k'a fɔ président caman kɔni m'olu taara a caman ye dɔgɔyama sɔrɔ a la u ka jamana kɔnɔna la jamana dɔw y'a yira k'a fɔ jamana kɔnɔ ko olu tun t'a dɔn k'a kun kan ka taa mun na c'est à dire mɔgɔw bɛ accuser c'est à dire bɛɛ degelen tɛ nin ko suguw la ninnu fana kuma dɔ jamanakuntigi dɔw b'an fɛ yan ninnu fana négociation tigiw fana ye baara sugu dɔ de ye min f'i k'a vécu ka tɛmɛ n'i m'a vécu ka tɛmɛ n'i nana cun a kɔnɔ i kan ka min kɛ i b'a ye i bɛ ɲinɛ o kɔ et puis a bɛna kɛ lagosi d'i bolo a ɲɛ ma bon pour que k'u kisi o ma ale kun kan ka nin kɔrɔfɔ in de kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɔra ne fana fɛ u kun kan ka laɲini kɛ o de ye a ye n'an ka kuma fɔlɔ an ka ɲɔgɔn faamu fɛn dɔ kan an ka sɔrɔ n'an bɔr'o la an bɛ se ka taa an bɛ ɲinɛ min kɔ halisa Donald Trump ye fɛn mɔgɔ de télé-réalité mɔgɔ de don showbiz mɔgɔ de don homme d'affaires de don donc fɛn fɛn bɛ ale ka fɛn fɛn y a des calculs derrière généralement ani mɔgɔ minnu bɛ collaborer olu t'o de faamuya il y a des calculs derrière ka presse wele ka fɛn wele i b'a jateminɛ presse bɛ wele a fɛn fɛn la c'est lui qui sort gagnant
Parce que c'est déjà Sabado, préparé. ale ala be on. C'est déjà préparé et tout est mis en œuvre pour qu'elle puisse sortir comme en Amérique, kada Amérique ka yi to mina. Oh, généralement nous un président on yi boy un référence sira ko gele ni docteur so gele mana tabla au graciel ni no ni ñon cheki ibo la wala ki do Maison Blanche kono. Ah, fin chama bi kono al ni discuter sebale no ka di ma papier sans faire. A chama be ni nya dara président ka chama me clay la da. Fi na samaki anga mako don ko yiri sadi i ka jamana ka bɔ a ka dɔgɔ i mako dɔn man ɲi nin ye ne wele sadi ni ma ɲa i y'a an ye kɔrɔfɔ in fɔ yan Trump i fana kan ka ɲini k'a dɔn de mɔgɔ suguya jumɛn don a ka kɛwale ye jumɛn ye a ye ne wele ko ne kana an kana nin kuma in fɔ a y'a kɛ ka da kun jumɛn kama hakilina jumɛn b'a kɔfɛ sadi fo maa k'i yɛrɛ mako don dɔn n'a ma ɲa nin ye ne wele kun ye ne taara nin de la an kan ka taa nin baara in kɛ an ka jamana kun kan bon nin mun bɛ nin kɔfɛ président jumɛn bɛ an fɛ yan ko conseil t'a bolo conseil politique b'a bolo économique b'a bolo énergie a bɛɛ b'a bolo agriculture b'a bolo a bɛɛ bibi na yɛrɛ hali mana yɛrɛ neti sanfɛ parce que président bɛ yen k'i tɛ se ka min calculer ka hali n'a sɔrɔ information bakuruba bɛɛ t'i bolo moins de 30% kɔni o bɛ sɔrɔ i i b'o dɔn a ka caractère la bon ni maa y'i mako dɔn nin négociation parce que ale y'o de o ni ale b'a mako de dɔn o de kama a bɛ taa ye n'a mako tɛ yen dɔrɔn a tɛ se yen n'a ka intérêt tɛ a la dati don a la wa a b'a kɛ a ka nafa de kama bon n'o bɛ k'i ka nafa kama i bɛ fɛn bɛɛ de labɛn pour que nin ka se ka sɔn ne ka fɔta ma n'o sɔnn'o ma ka ban o y'a ka ɲinifɛnw kelen sɔrɔ fɛn nka problème yɛrɛ ye min ye fo an yɛrɛ ka faamaw de fɛnɛ k'a dɔn ka fɔ an ka jamana bi n'an ma ɲɛ an bɛ taa nin sugu la an ka labɛn dɔw kɛ an ka an ta kun jɔn dɔn nin de ye anw nakun ye ko wɛrɛ bɛ se ka ye dɛ nka an nakun ye min ye o ka bɔ a sira fɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka dɔ don ko wɛrɛ la parce que n'an y'o minɛ jɛgɛn dɔrɔn an bɛ nin maloya de sɔrɔ kɛlɛ basi t'a la o ye conseil dɔ ye mais hali sisan peut-être o ye conseil ye min bɛ di Afrique en généralement an y'a ye k'a fɔ nin kɔni nin kɛra ji bɔnnen ye min tɛ se ka tiɲɛ n'o ye Donald Trump n'an ka président duuru Afrique président duuru ye mais n'o y'a yira k'a fɔ Donald Trump b'a k'i ɲɛsin AES ma a b'a kɛ peut-être Mali ta kɛra fɔlɔ conseil jumɛn b'i bolo hakilina jumɛn b'i bolo e bɛ se ka min fɔ hali n'a ma ɲa k'a ni États-Unis bɛ coopérer k'a sɔrɔ Donald Trump bɛ fanga la an bɛ se ka mun bila sen kan parce que mɔgɔw ɲuman na Donald Trump kɔni a bɛ nafa o nafa don i kunna o maloya n'o dɔgɔyama i b'o ta sanfɛ dɛ ne ma sɔn o ma sabu n bɛ segin kuma in kan maa y'i yɛrɛ de ne ma sɔn o ma a tɛ se k'e dɔgɔya ka sɔrɔ i ma dɔgɔya ko ta k'a sɛgɛrɛ o i ma sɔn a ka dɔgɔya ko dɔ ma o sadi n'i y'a bɛ maa dɔgɔya i b'a ye i ye fɛn dɔ de a ye fili dɔ kɛ wali kelen i y'a ka lamaloyali ko dɔ de i b'o de fɔ o bon ne m'o ye ne la dun e bɛ sɔn k'o fɔ ne ma i tɛ sɔn k'o fɔ ma o sadi o de kama ni maa bɛ don a kan n'i bɛ don a kan fɛnɛ k'i labɛn ka don a kan dɛ basi t'a la tɛ k'a fɔ sa ko Trump don n bɛna n sigi ta k'an lamaloya ne nun ka jamanadenw bɛ bɔ non sadi ale b'a ka jamana fɛ cogo min fɛnɛ bɛ k'i kɛ jamana fɛ ten ale bɛ jamana fɛn ɲini ka taa ka jamana kɔnɔ cogo fɛnɛ bɛ fɛn ɲini ka na i ka jamana kɔnɔ ten peut-être n'an tun bɛ Thomas Sankara tile ninnu na o dɔw bɛ yen n'a tun y'a ɲɛsin olu ma hali n'a bɛ bureau aval kɔnɔ hali n'a protégelen don CIA fɛ olu b'u ta fɔ a jɔlen ɲɛna. Toma ka jan maa wɛrɛ bɛ yan jamanakuntigiw bɛ yan n'olu ɲɛ kɛra 4 ye olu b'u ta f'a ɲɛna. Basi t'a la. O bɛ yan o caman bɛ yen minnu b'u ta f'a ye. An yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan a ma joli bɛ yan. Basi tɛ. U bɛ se ka taa f'a ɲɛna karisa an nakun ye nin ye wa an nakun tɛ nin an nakun tɛ nin ye n'i bɛ sɔn ne ma an bɛ nin sira fɛ n'i tɛ sɔn ne ma tant pis. An b'an ka mobili ta ka segin. An b'an ka mobili ta ka segin. Basi t'a la donc kuma bakuruba la jumɛn de b'e bolo an kɔni an bɛ ka se an sera wagati y'a ta an tɛgɛ ma nin thème fila in kan n'o ye États-Unis ni AES fo ka se Mali ka collaboration ma fo ka se an ka document min n'o dira président yɛrɛ ma n'o ye charte nationale pour la paix et la réconciliation et kuma dalajɛ kuma la jumɛn de b'e bolo ka lase halisa don nataw la an bɛ se ka hakili da kan cogo min na ninnu bɛ se ka wolo ko la minnu bɛ se ka na ni bɛn ni basigi ani développement ye ani sɔrɔ nasiraw ye an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Abubakar Kɔlɔn ni ko ne ɲininka ne ka se ka kuma bakuruba fɔlɔ o ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Basi tɛ. An ka yafa ɲɔgɔn ma c'est à dire o de ye ko in problème yɛrɛ ma yafa bɛ sɔrɔ cogo di
fo k'a sɔrɔ min bɛ min kɛra min na a sera ka fɔɔrɔ sɔrɔ a la wale kɛla a sera ka dɛmɛ cogo sɔrɔ a yɛrɛ la walasa sariya sira kan sariya sira b'a la c'est à dire hadamadenya sira b'a la jamana yɛrɛ fɛnɛ ka parce que munna maa dɔw bɛ bi kɔlɔn kɔnɔ marifa t'u bolo u ka balo n'u ka sɛnɛ kɛ dumuni da tugulen don u tɛ se ka bɔ se ka u tɔɲɔlen don u sigilen don jɔn kan k'o wuli ka b'olu kan bi o jamana de ye mais u b'u kalifa jɔn na bi jamana don finitigilakaw don nka olu b'o kɔnɔ yen dumuni tɛ yen minɔgɔ tɛ yen fo dɔw bɛ to la fo ka ala ni ala de ta ye o kɔngɔ ni minɔgɔ kɔ ni ala de ta ye fo dɔw bɛ fatu o kɔnɔ bon olu de la fo an ka kɔfilɛ o de la o yafa ninnu somɔgɔw tora nin na bi caman bɛ bi n'i y'a da olu yɛrɛ ma olu yɛrɛ n'u ka hakilina don fo an ka gɛrɛ u la de k'u dɔn n'u ka degun dɔnna u ka se k'a fɔ o la an kan ka bɔ ni sira min ye an bɛ bɔ n'o sira ye nka tant que n'o yafa ma sɔrɔ an ma se ka sira fana ɲini sira min b'a to an bɛ se k'o fana nasɔrɔ an bɛ ka min ɲini a sɔrɔ de gɛlɛya nka an kɔni bɛ ala deli mɔgɔw ka se faamaw ka se k'a faamu o sira min n'o dɔ ye de nin sariti in labɛnni ye wa a ka se ka lawaleya i n'a fɔ a bɛ k'a ɲini a fɛ cogo min na malidenw y'a fɔ cogo n'a dira n'a sɛbɛnna o sɛbɛn cogo la ka baara waleya o waleya cogo la ne hakili la an bɛ ka min ɲini cɛ bɛ nin kan o bɛ sabati nka tɛ taa fo an ka yafa ɲɔgɔn ma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabili la k'an lamɛnbaa n'an lagɛbaa bɛɛ lajɛlen fo ani jamukan ye lagɛli ani a lasigi la k'a fɔ ye k'aw kan bɛn samedi yɛrɛ ka ta 9h la ka taa bila 10h la aw ka jamukan dɔgɔkun kibaru sanfɛ